Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Ni so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. minnu bɛ kan filɛ ni wagati na Mali kɔnɔna la nɔ kɛrɛnkɛrɛnna sa Kayikaw olu fɛ nɔ Sikaso Mopti Kulukoro ka taa se Kidal ma o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ tawdeni fo ka taa se Tesit ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juillet kalo tile 24 san 2023 a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye Colonel Asimi Goita ye kunu kari ale kɔni ye i kunda Kayikaw ka dugu o kɔnɔna kan min ni Kayikaw yɛrɛ kɔni bɔra ka an ka jamana ɲɛma ni ka ale kunbɛ ko cogo ɲuman o la o kɔfɛ sa fɛn min ye an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ye ale kɔni ye a takun ni ka o ɲɛnabɔ n'o dɔ de kun ye ka taa Kayindikaw fɛ nɔ lycée public min ni ale bɛna jɔ yen nɔ o birigiden fɔlɔ a ye o da fɛn min ye terrain fana ye o ye baara ni ka o daminɛ a ye o baaraw ni ka o do sira min bɛ nɔ ni ale bɛ Kayi ni Sandare ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw fɛnɛ olu daminɛna an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale ka yamaruya olu kɔnɔna la o kɔfɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma a ye i kunda hôpital Alfuseni Dawu o kɔnɔna kan min ni a ye centre de dialyse ni ka o dayɛlɛ yen nɔ o musaka yɛrɛ kɔni bɔra a ka wagandɛ o kɔnɔna la min ni a y'a yira k'a fɔ ko a ka wari min yɛrɛ bɛ d'a ma o yɛrɛ a bɛ dɔ tigɛ ka bɔ la ni ka o kɛ baɲumankɛtɔn ye o musaka kɔni bɔra o de la. An bɛ to an ka jamana ɲɛma ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna la hali sisan nɔ sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 22 san 2023 an ka jamana kɔni ka sariya sun olu yɛlɛmana an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale kɔni ye nin kunnafoniya ni k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan a yirala k'a fɔ ko an ka jamana kɔni ale bɛ ka taa république 4 na. Cour constitutionnelle la ale ye jaabi ni ka o di juma tɛmɛnen na jaabi min yɛrɛ ni ale bɛ tali kɛ sariya sun o falenni ko koɲaw olu kan min ni a kalafili kɛra juin kalo tile 18 tɛmɛnen o la a yirala k'a fɔ ko minnu kɔni sɔnna a ma ni o ye u ye k'a fɔ ko ka sariya sun ni ka o falen 100 o 100 96 ni murumuru 91 olu de kɔni sɔnna a ma fɛn min ye 100 o 100 ni murumuru 9 olu de kɔni ma jɛ ni a ye n'olu ko nɔ a kɔni yirala k'a fɔ ko ni wagati in kɔni na fɛn min ye wi ye ale kɔni de san sɔrɔ. Ni wagati in na Sɛfan ale kɔni da gɛlɛyalen don an ka jamana o kɔnɔna la nɔ fɛn min ye Sɛfan alvéole yɛrɛ kɔni ye a tɛ ka ye yɔrɔ dɔw la wa a bɛ ka ye yɔrɔ minnu fɛnɛ na olu sɔn kɔni gɛlɛyalen don kosɛbɛ bagan maralaw kɛrɛnkɛrɛnnenya sa sɛ maralaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye kɔni ko Sɛfan kɔni ale da gɛlɛyalen don ni wagati in na k'a kun tɛ fosi ye bagan ninnu ni o ye sɛ ninnu ye olu balofɛnw de kɔni gɛlɛyalen don fɛn min ye kababɔrɔ kilo 50 ye k'o tun bɛ feere sɛbɛn wari 2000 ani 800 na ko nka sisan nɔ a bɛ ka feere sɛbɛn wari 5000 la o kɔfɛ
min ye bu nafama ye ko ale fana kilo 50 bɔrɔ o kun be feere sɛbɛ wari 1000 ani 200 ko sisan ko be ka feere sɛbɛ wari 2000 o la mun fana be no ni ale bere ko turto ale fana kun kilo 50 bɔrɔ o be feere 2000 ani 200 la nga sisan ko be ka feere fo sɛbɛ wari 4000 ko kɔni wajibalen no fɛn min ye shefan kɔni ale daga gɛlɛ ko ale no a sɔrɔ shefan kɔni ale ka ye mɔgɔninfinw olu ka kɛnɛya ma nga ni wagati na fɛn min ye balo ko gɛlɛ o de kɔni b'u kan o de la u kɔni wajibalen no ni ka dɔ fara shefan kɔni ale sɔngɔ kan. Anga bola dolancilaw ni o ye a musomanw ye U16 a yirala ka fɔ olu kɔni ye san sɔrɔ Afrobasket Tunisia 2023 o kɔnɔna la sa min ni kɔni y'a ta ko segina ye. An ka jamana ale ye jɔyɔrɔba ni ka o sɔrɔ Egypte ale ka 57 an ka jamana kɔni ye o sɔrɔ ka kɛ 56 ye Egypte kɔni ye ale ye o sɔrɔ a yirala ka fɔ an ka jamana kɔni ale ye jɔnjɔn ta an b'a fɔ an ka musow ma ko u ni baara. Amita ko kan kibaru la amita Burkina Faso kaw ulu fe no jouer kalo kile 22 san 2020 ani saba Burkina Faso kaw ka chamacha fanga jamana nyema ni oye Ibrahim Traoré ale kon wula ni ka ikunda aka fintikila kaw ka kerenkeren aka keleke chaw ulu kon be keleke dege la yoro mina ni oye po yoro po ale be bobo julaso ale ni Wagadugu akon tara ni ngata inye da ko ubika bara ni ka oke chuga mina ani son jara ko sabe ka sabe ke bara kan ngata tabulo mika abeka ta o bolo ni wati na parti politique to ma ulu koni dusuma kasalindo ko sobe kerenkerena sa adema PASJ ma ka sababu yake ukanyama ni oye marmacha jaray andaba ma kon ka wele sera ale makunu su nega kanya kile o wakati la marmacha jarami yere ni ale adema PSG nyama ye kabi octobre kalo sa amba flani muga ani kele marmacha jara abangena sa amba kele ni keme kono toni binani ani shegina aka jana jaw koni ulu boldalo no ka bi tene o makono ne kanya tan woro o wakati aka so yere o konnala ni o ye kalabankoro plateau ame do ke alaka bara dali noya o bela jeli mari kuna foni jabaran na jabaw aw klo garse krani kuna fonde bi ni kada aw klen na bela jelen kloka e mambe no ko terente ibolo ibe feka terrain ni ka o soro ka soro imatoro imanyani tere yurugu tala namara tala tunga lafia obe ulu de boloni wakati na banangoron kaw ulu feno terrain klen la bela jele titre foncier que surveille se war million nani ani wakeme ibse ka dogo ni sara kalo edo war keme duruni bi olo vla ani fla obebe kalo tan ani flama walma edo war keme sabani bishege ani fla obebe kalo tan ani shegima ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e mami fana be no sa ko banangoron ta o ka ja e ma terrain me tunga lafia bolo ni wakati infene na projet kaw ulu no terrain fana kelen la blage le titre foncier 15 sur 20 ale musaka sefa wari million woro ibse ka ale fana dogo ni sara kalo edo war keme wolon vlani bi woro ani nani obe kalo tan ani flama walma kalo mugan konna le ibse ka sara edo war keme nani ani bi woro ni kala terrain sara la fana papier obe kita terrain blage le titre foncier de ne mam fana be no kibe faka ise no tunga lafia ma uluka sojo pari la ni oye toy o to sebe ulu damne na samba flani mugan ananta ulu damne ni terame ma amunu bulu ulle se ka useno tunga lafia ale ka sojo pari ola na mo be kuna funi were la ayen batakichi ama anga WhatsApp usanfe 72 18 42 47 wala sa ko sika kuna funi chama nika osoro au ka ambe dona na tawla kuna funi kura ulu keneka